Assalamualaikum Pinal TV lajɛbagaw ma foli b'aw bɛɛ lajɛlen ni y'an sigi an ka émission la n'o ye couleur week-end ye aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na chaque week-end an bɛ émission min kɛ Pinal TV kan bi an ka wele sera mɔgɔ ma an ka wele sera an ka artiste comédien belebele dɔ ma n'o ye Djigi Daɲɔn ni bɛɛ b'a wele ko Fakuru. Fakuru i bisimila an ka kɛnɛ kan. A diyara n ye. Ok, c'est toujours comédien Fakuru, soldat de 33 45 375e bataillon de l'armée de l'air, CI de paradis, T premier Kangal Bad Deuxième Brutana Monguru du bateau tout boxe ni judoka toujours martial ponctuel. Donc kalen do. Me filɛ baga bɛɛ lajɛlen fo. Bon ne ka matricule ni ne ko ne b'a bɛɛ fɔ yan nɔ sa ka ja trop. Mais ne ma yɔrɔ dɔ faamu dɛ. T premier Kangal Bad Deuxième o ye jumɛn ye? Voilà. Ni ma te sɔrɔ bɛ se ka Kangal Bad min quoi. Mɔnikuru y'a jumɛn ye? Voilà, bon dumuni i mana fɛn kɛ cogo cogo te ninnu yɔrɔ kɔnɔbara lankolon kɔni te min man di. Awɔ i bɛ se ka mɔni kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ sanni wagati dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ani to? Tellement faamu de. Nin ye ka adresse ye wa? Non siga t'a la diɲɛ bɛɛ marshal naani de tun bɛ yen nɔ kelen bɔra a la sa a tɔ tora an saba ye. Tuguni? Awɔ an saba de bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ sa ne yɛrɛ de y'a sabanan ye. Aw barika ka di. Te, mɔni, Lipton, a tɔgɔ Kangal Bad. To. Voilà. Mais i ko ɲinɛ bɛ mun kɛ? Buru b'a la yɛrɛ e ma buru mɛn. Aw buru fana b'a la. Buru ni Kangal Bad olu de bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye. Mais bɛ min fɛ f'i k'i kɔnɔ fa tɔw la sinon mɔni n'i ye mɔni min ka te premier. Ne ba i t'i fa fɛ ɲɛ b'i ba la sinon walahi i b'o min. Ok Fakuru o diyara n ye. An y'i wele i nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye trop. Merci. Maintenant an bɛna tɛmɛ ni baro ye. D'accord. An ka ɲininkali fɔlɔ ye fɛn min ye jɔn de ye Fakuru ye? Fakuru ye jɔn ye? Ne yɛrɛ. Fakuru ye comédien humoriste don. Bon n ye nin fɛn fila bɛɛ parce que n yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n y'a daminɛ humour de la fɔlɔ bon après n ka sɔrɔ ka comédie ɲini k'o dɔn mais n yɛrɛ tun bɛ humour kɛ tuma min na bon ne kɔni ta an ye humour kɔni ala sɔn y'an da ye an ka humour kɔnɔna la mais comédie kɔni n y'o ɲini k'o dɔn de bon Fakuru ka baara yɛrɛ bɛnnen don théâtre yɛrɛ de ma. O fɛn min kɛ o théâtre n bɛ balo o de la o fɛn bɛɛ donc o de ye Fakuru ye. O de ye Fakuru ye kuma dɔ fɔ sisan ne m'a faamu et puis an bɛ fɛ k'a faamu ne ni émission filɛbagaw bɛɛ. Humour ni comédie kelen tɛ wa? Non fɛn kelen tɛ. A fɔ an ye. Humour o de ye ne kelen bɛ se ka na n sigi sisan ne kelen filɛ nin yan cogo min na n kelen ka n sigi ka mɔgɔw layɛlɛ. Kelen ka na ka kuma dɔw fɔ ka mɔgɔw layɛlɛ n bɛ se ka dɔn kɛ tout donc o de ye humour ye. Comédie n'an farala ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ kɛ ka pièce dɔ monter k'a kɛ donc a bɛ f'o ma comédie ka mɔgɔw layɛlɛ o la. Donc o ni humour tɛ kelen ye quoi dɔw bɛ yen a bɛ se ka comédie kɛ i b'a sɔrɔ sketch la a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛnw kɛ mais n'i y'a kelen jɔ k'a ka humour kɛ o t'a ka fɛn ye. Dɔw fana bɛ yen u bɛ humour kɛ mais n'i y'u don comédie la a fana ma nɔgɔn ma. Vraiment i ye o jaabi o diyara n ye wa i y'a walawala an ye faamuyali caman sɔrɔ a la ne ni Pinal TV lajɛbagaw. Ok an bɛna se an ka ɲininkali filanan ma ne ko Fakuru e yɛrɛ i ka baara in daminɛ san jumɛn? Humour ou bien comédie e y'a daminɛ san jumɛn? Bon se ka fɔ n y'a daminɛ 2013. 2013. Parce que munna o wagati de ye n ɲɛsin a ma quoi. Sinon kabi 2010 ka na 11 la n b'a kɛ mais n m'a minɛ n ka baara ye quoi. K'a kɛ i b'a fɔ n tɛ foyi kɛ n'a tɛ ou bien n bɛ n ka base kɛ n'a ye n kɔni b'a kɛ n bɛ mɔgɔw layɛlɛ mais non. I tun b'i sɛbɛ don a ma quoi. N ma n sɛbɛ don a ma mais n yɛrɛ ka n sɛbɛ don a ma yɛrɛ o kɛra 2013. 2013. Parce que 2013 n taara Maxi la. Maxi vacances la donc kabo kuma n ye n sɛbɛ don a ma fo bi m'an bolo jigin bilen. Mais Maxi vacances la i ye min fɔ i bɛ se k'o fɔ an ye sisan télé Pinal TV lajɛbagaw mako b'o o yɔrɔnin na. Bon Maxi la n kelen ma taa an mɔgɔ saba de taara an ye sketch de kɛ
bon ne yɛrɛ kɔni kun ye karamɔgɔ de ye o la n b'a fɔ o ma ko Soma Fakoro n b'a fɔ n bɔra dugu caman na ka bɔ Kayi Ɲɔrɔ Kaya ka Yuri Yari Jijeni Jɛma Sandare Kuɲakari Lagamani Yelemani Jala ka Ganpa ka Kori Jɔnpa ka Laginɛ Kɔnɔwolo Gamba Gano Jɔnkolon ni Jagadurumu na Matara Tɛrɛ ka Marina Nɔgɔ na Kamankɔrɔ na Wuro na Wurukɔrɔta na Gɛrɛ na fo Gɛnɛgala na Kuni na Dani na Isubi Janja Mazal Ganjal fo Goni Togo Makutu bɛɛ ka sɔrɔ ka na o fɛ faaba kɔnɔ yan ne kelen bɔra ni dugu bɛɛ la o san de ɲɛ nin kɛ n bɛ furabɔ fɛnɛ kɛ n k'a mana kɛ bana sugu o sugu ye n b'o furakɛ bana bɛɛ furakɛ ko korosa an jo ma yɛrɛ ma panga puruti kɔbɔ ɲɛbɔ burungɔ tɔmɔ kɔsɔrɔ ko pɔkɛ mɔkɛ muke bose ko la kilisini fili tɛnɛ tɛgɛlɛ sɛrɛnɛ ŋɔn tɛ jɔn tɛ sigi tɛ da pali disme maladie jare i b'o bɛɛ furakɛ ne bɛ furakɛ donc y'o de kɛ maxi vacances la o kɛra i taalen sa tellement famille machallah ay i kan ka taa parce que i ye bana minnu fɔ n'o fura kɔni bɛ sɔrɔ jagoya i bɛ avancer o fura duman bɛ bolo o diyara n ye Fakuru est-ce que depuis e ye comédie in daminɛ e jouera Mali catiri jumɛn de la de bon n ye caman kɛ n yɛrɛ ka catiri fɔlɔfɔlɔ o kɛra Bayini et son père bon o kɛra an jɛra k'a kɛ de o y'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ ka don ko kɔnɔna la an farala ɲɔgɔn kan k'an ka catiri dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'o kɛ après an tilala ka filanan bɔ le rêve bon kɔfɛ an tilala ka don publicité dɔw la o tun ye Sena mɔgɔw ka film ye donc an y'o caman kɛ n y'o min yɛrɛ kɛ a ka ca dɔɔni donc là o tun bɛ publicité kɛ ka sensibilisation donc o publicité ninnu na bon par ça est-ce que hakili bɛ dɔw yɛrɛ la bilen k'an y'o kɛ o kɔrɔ ko Fakuru ye film caman joué malien film la i ye caman joué quoi i ye caman k'o la n ye dɔɔni k'o la machallah o diyara n ye ne ko Fakuru yɛrɛ la comédie i taara école la i y'a école de kɛ ou bien non ne ma ina kɛ ne ma conservatoire kɛ ne ta kɛra kanu de ye depuis ne yɛrɛ bɛ école la n'an bɛ classe kɔnɔ hali n'a fɔra ko récitation ni ne tɔgɔ fɔra n'a fɔra ko Jigi Daɲogo bɛɛ bɛ suma monsieur yɛrɛ bɛ content soit madame bɛ content ko non ko vraiment bi kɔni non parce que ne tun bɛna récitation kɛ récitation bɛ ka mɔgɔw mago b'a la cogo min na ne tun b'a d'u ma ten quoi ne tun bɛ geste kɛ n ta kɔnɔ caman bɛ yen i b'a dɔn u bɛ maloya o la u bɛ n'u jɔ dɔrɔn u tigɛ courage ka fɛ non ne tun bɛ na dɔrɔn ne bɛ geste kɛ donc bɛɛ bɛ content n'a fɔra ko chant tuguni o kelen don depuis première cycle fo ka na seconde cycle la o kelen don mɔgɔw yɛrɛ tun b'a ɲini ne yɛrɛ tun bɛ ni grève tun kɛra an tun bɛ classe kɔnɔ denw fara ɲɔgɔn kan ne kelen bɛ se ka mɔgɔ layɛlɛ ka 30 minutes ou bien 40 minutes ɲɔgɔn na sisan madame de bɛ yan madame ye e wele sisan k'e kana récitation dɔ kɛ sisan an bɛ k'i lamɛn ko n ka récitation de kɛra ou bien ni chant ka di ye min ka di i yɛrɛ ala récitation Maame voici Maame elle a kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula segin kɔnɔntɔn ta elle a 10 doigts hein? Un voici deux un voici un voici deux c'est les petits bonheurs c'est un mangrove pousse c'est énorme. Regardez mes doigts travailler. Chacun fait son petit métier. Ni récitation ni fo kito classe jumɛn la depuis an bɛ jardin na mɛn fɔ ka na première année la mɛn fɔ deuxième année la mɛn fɔ can cira nin na koyi o de y'a to a ma se ka bɔ n kɔnɔ o de y'a to fo an m'a yɛlɛma k'a kɛ so an cira nin na dɛ non a bɛ dɔn k'i bɛ se ka nin fɔ hali bamanankan na yɔrɔ an cira nin na dɛ u y'an susu nin na o de y'a to nin ma se ka bɔ ne kɔnɔ mun na aw cira nin na min bɛna ni kuma leçon ta o kuma cili de tun bɛ yen o y'a sɔrɔ bɔgɔli ma bɔ ekɔli la fɔlɔ o kuma i bɛ leçon ta i ja mɛ ja donc Fakuru ye comédie kanu de ne y'a kanu de école kɛ non n y'a kanu n donna la
Fakuru era ni malien comédien cɛ relation jumɛn de ni ɲɔgɔn cɛ de bon ne bɛ se k'a fɔ ne ni Mali comédien bɛɛ ka di cɛkɔrɔba fara musokɔrɔba kan ka na denmisɛnnin na n bɛ minnu ɲɛ o ni minnu ye catégorie kelen ye ni minnu tɛ catégorie kelen ye an bɛɛ ka di n donna la minnu ɲɛ minnu donna la ɲɛ minnu donna la n kɔ o bɛɛ kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ si cɛ non n'an bɛɛ ka di amina yarabi ne ko Fakuru depuis ni comédie in daminɛ ou bien humour sa fila bɛɛ gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la i da sera yiri de ma sisan yiri ne ba an b'a fɔ ko soma kalandenya ma nɔgɔ dɛ non n m'o kɛ mais n sɛgɛnna dɔɔnin parce que ne ko dɔɔnin diɲɛ baara tɛ i tɛ sɛgɛn min na i bɛ don fɛn fɛn na kanu de b'a sɛgɛn tunun quoi so ne ba ne sɛgɛnna dɛ wallahi ni sɛgɛn tɛ fila ye tiɲɛ ye kelen kɛ wagati min na ne bɛ don comédie la o y'a sɔrɔ n ka di ne fa ye ne ka kɛ électricien de automobile ka t'o branché kan o de tun ka d'a ye mais o ma se ka ne dusukun minɛ n y'a daminɛ parce que a ka di n fa ye n ba fana ko ko n ka t'o la o fana ka d'o ye mais théâtre de tun ka di n yɛrɛ ye donc ne y'a essayé n ko n bɛ théâtre kɛ musokɔrɔba dimina ne kɔrɔ cɛkɔrɔba dimina ne kɔrɔ yɔrɔ n'i b'i ka ko nin na bɛɛ kɔni kɛrɛfɛmɔgɔninw bɛɛ b'u ta fɔ o de kɛra sababu ye yɔrɔ n'olu bɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna diyagoya i bɛ dimi bon min bɛ fɔ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba ɲɛna olu dimina donc mɔgɔ si t'a diya ne la so kɔnɔ kɛnɛmana fana la même chose kɛnɛmana ka kalan sokɔnɔna ka kalan taa yɔrɔ kun tɛ ne la don dɔ la n bɛ n sigilen to n ko bi kɔni ne b'a bila n terikɛ dɔ bɛ yen bi a bɛ Faransi ale de ye n dɛmɛ kosɛbɛ n tɛ ɲinɛ a kɔ quoi ne ko n b'a bila ni n sera a fɛ a b'a fɔ n ka cɛ taalan bila taa don min ni bi tɛ kelen i bɛ nɔ bɔ quoi ne b'a fɔ ko non ko ne tɛ se ne tun bɛ taa soirée kɛ yɔrɔ la depuis a bɛ fɔ ko cɛ kelen ka don muso kelen ka don o y'a sɔrɔ jama ma se yen fɔlɔ dɛ ne bɛ taa n sigi jama bɛ na artiste wɔɔrɔw bɛ na ka na ne sɔrɔ u bɛ ne lawuli ka bɔ chaise kan ka place d'olu ma olu bɛɛ bɛ tila ka jouer ni jouer bɛna ban tuma min na bɛɛ tatɔ la ne bɛ jije kɔrɔ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an terikɛ dɔ bɛ yan nɔ k'an bɛn'o lajɛ ko comédien don mɔgɔ ta kuma mɔgɔ tɛ ne dɔn jɔn bɛ jɔ ka ne lajɛ ne bɛ don ne bɛ jouer ten ne bɛ tɛmɛ dɔw yɛrɛ la n bɛ taa n jɔ soirée bɛ daminɛ ɲɛna ka ban ɲɛna n tɛ jouer o tɛ micro di yan ka na t'o la ne ka babiniw sabara fila de tun bɛ ne bolo kɛrɛfɛ la musokɔrɔba ye fɛn san n'a ma ko fo ni ye nin dabila don min na mɔgɔ si tɛ fɛn di yan foyi bon n bɛ électricien min na n tɛ fɛn sɔrɔ o la parce que n ye paranti de ye donc sabara fila min tun bɛ n bolo ani complet damadɔni de tun bɛ n bolo o complet nana bin ka fara a tɔ tun tora complet fila de ne bolo jiniden fila ani t-shirt ni kelen ni chemise kelen ne bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ n labɛn o de la ka taa ne bɛ taa boîte la o bɛ taa yɔrɔ la a kɛra sababu ye boîte nege bɔra n na n tɛ taa boîte la n tɛ taa yɔrɔ la ni mariage ni fɛn minnu bɛ yen n b'o don n bɛ dɔ ko k'o jɛ k'o don crêpe fila tun bɛ n bolo kelen tiɲɛna wo bɔra kelen dugumana na babini tun bɛ tigɛ n bɛ babini ninnu n bɛ wo bɔ a la ka fil don a la k'a meleke fil de fer don a la k'a meleke pour que ka tagama n'a ye babini tun bɛ ban ni n taara jigin yɔrɔ la n tɛ fɛn sɔrɔ jigin yɔrɔ la n bɛ n ka jeu dɔrɔn n mako b'o dɔrɔn de la ne tun bɛ tagama n sen de la quartier ni quartier ka yala soirée ni ɲɔgɔn cɛ pour que n ka se ka jeu dɔrɔn mais jeu n sɛgɛnnen bɛ na n da c'est à dire mɔgɔw k'a fɔ dɔrɔn ko karisa jera a y'an layɛlɛ dɔrɔn o dɔrɔn quoi ne tun tɛ wari kɔ quoi ka na ne to ten ça va pas ne ye min k'o difficulté la a bɛ san 5 san 6 bɔ ne ka fɛn bɛɛ n yɛrɛ bɛɛ ye nin ko ne ka ko la minnu tun kan ka courage don ne la n terikɛ dɔw ni n ko n bɛna taa soirée kɛ dɔ la olu b'a fɔ i filanw bɛ ka jouer palais ni scène baw kan i bɛ bala ni fɔ yɔrɔ la taga la tuma dɔ tellement que n bɛ découragé n yɛrɛ sigilen bɛ to gɛrɛn na su bɛ ban ka n to yen n labɛnnen n tɛ taa komi n ka finiw bɛ ka tiɲɛ n tɛ ka fɛn sɔrɔ n tɛ 1000 sɔrɔ Montréal ka taa 2000 don kɔlɔsi la ne ko n k'o tɛ ɲɛ kulisi kɔrɔnin dɔ tun bɛ n bolo n fana tun b'o don
ye euro kelen ɲini k'o don ni n sera soirée kɛyɔrɔ la n bɛ euro bɔ k'o bila sac kɔnɔ ka babini don n sen na ka n ka fini ɲɛnama don k'a kɛ sisan i b'a fɔ ko non ça va donc ne nana ne sera ne tilala n bɛ carré munumunu dɔrɔn n bɛ euro don n sen na tuguni ka babini bila sac kɔnɔ pour que n ka babini kana tigɛ ka n teliya tuguni ka taa soirée kɛyɔrɔ wɛrɛ la tuguni n bɛ bɔ yen tuguni même chose tuma dɔw soirée bɛ ban ka n to yen n b'olu kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ n ka soirée laban y'o ye n b'olu kɔnɔ ni taxi nan'u nɔfɛ n fɛnɛ bɛ n t'o la ka dugu nɔfɛ an bɛ na ten donc n y'a ɲini san fɔlɔ 2011 n ko n bɛ taa maxi la n terikɛ dɔ de ko n ka taa inscrit o la n taara sɔrɔ ko inscription banna 2012 n taara tuguni inscription banna kunun bi ne nana donc 13 de ye n bɛnna n'a ye donc o bɛɛ y'a sɔrɔ ça va pas pour que ne ka taa ORTM na n'an kun taara baarayɔrɔ la ne kun bɛ n terikɛ dɔ kun bɛ yen n b'a fɔ ɲɛna n ko ka ɲa n ma ka wari dɔ di yan n ko n bɛ taa ci la ka na n bɛ sotaramani ta n bɛ sɔrɔ ka taga taara n ka inscription kɛ ten position na ka segin ni an bɛ jouer jeudi min fɛ n bɛ n jija ka wari ɲini hali n'a kɛra 100 parce que an ka ration kun ye 100 de bon o 100 yɛrɛ tɛ di don bɛɛ ne kun bɛ n débrouiller ni n jiginna ni n kan ka taa soirée kɛyɔrɔ la n bɛ crédit 20 ta ni yɔrɔ jan don n bɛ don sotaramani kɔnɔ o bɛ n jigin n ka bɛn ni jeu ye dɔrɔn n seginni bɛ ala bolo quoi tuma dɔw n bɛ tagama ka na o tɛ foyi ye quoi ne ye min kɛ o la a ka ca san 5 san 6 ne b'o problème kɔnɔ yɔrɔ la taga n t'a fɛ cotisation n'o nana n t'o la parce que wari tɛ n bolo hali ni n teriw ko k'an ka cotisation kɛ n b'a fɔ ko non ne t'a la n k'a man di ne ye a man di n ye tɛ dɛ jɛɲɔgɔnya la a ka di ni teriw ka fara ɲɔgɔn kan a ka sigi ka baro kɛ o mais a wari tɛ yen donc ne tun tɛ don nin si la kana kɛ n'i ye fantan ye i jija i k'i ka fantanyani i k'o minɛ i tɛ se ka lebu cogo min na i k'i hakili to i yɛrɛ la donc n fana ye n jija n ko sɛgɛn kɔ hɛrɛ bɛ na so kɔnɔ i b'a sɔrɔ bi ni cɛkɔrɔba jara sini ni musokɔrɔba bɛ kɛlɛ so mɔgɔ b'a fɔ a ɲɛna i ka nin den don nin baara nin filɛ nin ye catiribɔ ye mɔgɔ lankolonya de ye mɔgɔ ɲɛnama tɛ mɔgɔ ɲɛnama e ma ye k'a fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ si tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye olu tɛ gulɔ min u bɛ dɔrɔgu ta mɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔn k'i den di catiribɔla ma u bɛ nin bɛɛ fɔ bon musokɔrɔba yɛrɛ bɛ se k'a sigilen dɔrɔn non est-ce que nin ko in tɛ tiɲɛ ye donc n'o kɛra dɔrɔn ale bɛ énervé donc n'ale ta banna tuma min na cɛkɔrɔba ta bɛ daminɛ na ne n'o jara bi semaine kelen semaine fila ni musokɔrɔba bɛ kɛlɛ bon o bɛɛ la 2013 yɛrɛ an ka fɛn bɔra maxi la ne tanti dɔ y'an ka lɛgise wele k'a fɔ a ye cɛkɔrɔba ye ne ɲininka ne ko ne tɛ n tanti dɔ fana y'a ye o y'a fɔ cɛkɔrɔba ye n ɲininkana n ko n tɛ u nana n'a video k'a jira n na n ko ne tɛ ne tɛ parce que n bɛ ka cɛkɔrɔba kana dimi kɔrɔ quoi mɔgɔ bɛ baara fɛn fɛn la i jija i ka dugawu ɲini donc ni cɛkɔrɔba diminen kɔrɔ musokɔrɔba diminen kɔrɔ e bɛ mun sɔrɔ e mago bɛ fɛn jumɛn na k'e b'o sɔrɔ hali ni diɲɛ bɛɛ jɛra ka dugawu k'i ye n'i fa ni ba diminen don i kɔrɔ i tɛ diɲɛ fɛn fosi sɔrɔ voilà donc n tɛ fɛ u ka dimi n kɔrɔ quoi u tun bɛ dimi ne kɔrɔ mais o bɛɛ n'a ta ne tun b'a ɲini k'a essayer k'u lafaamuya fo kana se 2015 ma bon n bolo an ye catiri fɔlɔ kɛ n bolo n k'o bɛna lafiya mais o bɛɛ la même chose parce que ne de ye denkɛ filanan ye donc olu ko ni ko fo n ka ko dɔ ɲɛnabɔ joona donc o ko ni ɲɛnabɔli olu de kɛra mankan ye dɔɔnin donc o de y'a to n tɛ sɔn kuma caman ka catiri kɛ n ka sira ka jan dɔɔnin mais diɲɛ ko bɛɛ dakan don ne yɛrɛ nana n yɛrɛ sɔrɔ catiri kɔnɔ cogo min na a balila ni mɔgɔ caman na parce que ne yɛrɛ mun filɛ ne tun tɛ kuma hali sini ne tɛnɛmuso dɔw b'u sigi n'u ye ne u bɛ dabali bɛ ban an ka fɛn famille bɛɛ kabila bɛɛ ko ne de ɲɔgɔn tɛ ne tɛ kuma ko ne tɛ se kuma na ne tɛ kuma ne ta ye yɛlɛ dɔrɔn yɛlɛ n tɛ se kuma mais ne yɛrɛ kɛra catiribɔla ye a ma balo olu la dɛ a balila ne yɛrɛ la mais ni ala ye da min kama i bɛ k'o ye o waati ta k'i da kan to sinon cɛ in sɛgɛnna dɛ i ye min fɔ sisan a bɛ mɔgɔ waju yɔrɔ wa kobaw bɛ nin kɔnɔ tuguni hali dɔw banna k'a denmuso di ne ma ko parce que fɛn tɛ ne bolo a b'o to an ka pan donc an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin ko mais ko k'an ye catiribɔla ye o
o sɔrɔ ça va pas o wagati bon ala vraiment i ye gɛlɛya sɔrɔ mais i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i b'a dɔn baara o baara n'i bɛ don a la ne fana bɛ o fitinin fɔ parce que dɔw de y'o fɔ fana ye baara o baara a daminɛ n'i ma gɛlɛya la a bila i ka baara tɛ wa i ka hɛrɛ t'a la mais baara o baara n'i ye gɛlɛya sɔrɔ a la mais a kanu bɛ dusukun na tôt ou tard ala b'i nimisi wasa o baaranin na quoi mais i jija fana i ye kumanin dɔ fɔ vraiment a diyara ne ye ka duwawu ni barika ɲini foyi tɛ duwawu ni barika bɔ fɛn kelen min bɛ se duwawu ni barika la o ye hakɛ ye donc ne fana bɛna min fɔ o yɔrɔnin na masaw ye ne bolo ni den ye fɛn dɔ kanu an k'a essayer an k'a dɛmɛ a ka se ka avancer ni o ye parce que o de diyara ni kun ye tu vois mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ place la i dusu tɛ se ka nin dusu ta donc n'i y'a ye baara min ka di den ye vraiment a dɛmɛ o la n'o kɛra sisan a tigi a bɛ gɛlɛya sɔrɔ dɛ mais e kɔni masa côté la a tɛ gɛlɛya sɔrɔ o yɔrɔ la non vraiment i ye gɛlɛya ye mais an bɛ duwawu kɛ ala k'a falen hɛrɛ la i ye kuma min fɔ yɛrɛ duwawu ni barika n'o b'i quoi kana siran foyi ɲɛ a bɛ ɲɛ ok gɛlɛyaw kɔfɛ hɛrɛw bɛ na o maintenant i ye hɛrɛ jumɛn de sɔrɔ i yɛrɛ y'i sigi don jumɛn ko alhamdulilayi o don jumɛn bon tiɲɛna an bɛ don min na ko bi n bɛ ala tanu an bɛ don min na ko bi n bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn e cɛ e kuma kɔrɔ sɛbɛnni tɛ dɛ ɲama ni sifo in ka nin jɔsi dɛ maaw kana ɲama ni sifo ok n ka baarakɛla min bɛ yen n ka foto ta la ne ale bɛ tila ka sifo dɔ di yan nɔ n bɛ nin jɔsi non tiɲɛna bi n bɛ ala tanu parce que k'a daminɛ 2015 la n commencera ka lafiya dɔɔni sɔrɔ parce que 2015 la n taara découverte pour des nouvelles talents n taara o la bon alhamdulilayi kalan siɲɛ fɔlɔ alhamdulilayi fana o ɲɛna donc 2016 n nana commencer ka don mouvement dɔw fana kɔnɔ parce que n bɛ comédien bɛɛ sira bɔ donc u bɛ n wele u ka mouvement na 2017 kana 18 la ne garan dɔw commencera ka ɲɔgɔn dɔn olu ko ko karisa ni min bɛ a fɔ an ɲɛna an ka bɔ sira la donc i mago bɛ fɛn o fɛn na fɛn min b'i jɛ comédie kɔnɔ a fɔ an ɲɛna n b'a kɛ n commencera k'o mɔgɔ sɔrɔ 2018 17 ka don 18 kɔnɔ bon an bɛ taa se 19 ma kuma o kuma commencera n ye baara lɔn fana sɔrɔ tuguni minnu bolo fana ka jan ka tɛmɛ olu kan olu fana ko karisa ni min bɛ a fɔ an ɲɛna an ka kɛ mun de b'i jɛ i mago bɛ mun de la a fɔ an ɲɛna an ka kɛ quoi donc kab'o kuma n bɛ ala fo k'a barika da finiko yɛrɛ la dɔ yɛrɛ kun jɔlen don wagati bɛɛ a b'a fɛ yan na kalo o kalo ko n ka taa fini 3 ta a ka bitigi la kalo o kalo i ka chemise dɔ n'i ka jean pantalon 2 i y'o bila min j'espère i m'o fili dɛ n ko ɲinɛ y'o dun ɲinɛ y'o dun o de ma diya n ye sinon n mɛnna n'o fini ye dɛ n tun y'o sɔgɔ n tun bɛ to ka zi kɛ n'a ye mais hali sisan kelen bɛ n bolo yen ayi o kelen bɛ n bolo yen nɔ hali sisan o dalen o kurulen dalen don quoi a fara la mais n m'a fili n y'a kuru k'a bila armoire kɔnɔ o don n'a nataw la bon kab'o kuma commencera mɔgɔw bɛ fɛnw di yan karisa u bɛ apprécier ni n sera yɔrɔ min na u b'a fɔ non vraiment taala an bɛ i mago bɛ jumɛn na an bɛ se k'i dɛmɛ jumɛn na donc depuis o kuma n commencera ka alhamdulilayi fɔ fo ka n'a bila bi la n m'a fɔ n ka ɲinifɛn bɛɛ sabatira mais n ye dɔɔni sɔrɔ parce que mɔgɔ tɛ se k'i ka ɲinifɛn bɛɛ tɛ se ka sabati yɔrɔnin kelen diɲɛlatigɛ kuntala ka jan donc an mago bɛ halisa n mago bɛ fɛn min na n m'o sɔrɔ mais n tɛ ala fitiri waleya parce que kunun ni bi tɛ kelen ye alhamdulilayi ni n ko n bɛ taa yɔrɔ la bi a ka nɔgɔ kasi yɛrɛ bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kɔni t'a dɔn k'a fɔ kɔni ko dɔ kɔni sinon kasi kun t'a la o i bɛ taa ala kama de mais bi n'i bɛ wele i ka kasi de ɲininkali bɛ kɛ i ka festival la
donc bɛɛ kɔni yɔrɔ ala ta n'o ye donc bi kɔni alhamdulilayi wallahi a daminɛ Mali la yan fɔ Burukina n ka foli b'u ye olu kɔni o ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ wallahi musoba dɔ bɛ yen ale ye n dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de ka n bɔ dingɛ kɔnɔ wallahi sisan n'i ye mɔgɔ ye baara min na o ye comédien o ye artiste ye baara o baara a mana kɛ fɛn o fɛn n'i bɛ se k'a tigi dɛmɛ a dɛmɛ ba in effectivement au lieu k'i k'a décourager mais courage don a la se ka courage don hali ni wari t'i bolo i bɛ se ka courage don mɔgɔ la n'i da ye courage don a la ni sira wɛrɛw ye ni conseils ye quoi donc a tigi bɛ avancer de tel que n terikɛ min yɛrɛ taara France ale yɛrɛ tun bɛ n dɛmɛ ni da de ye segun d'ale ya kun tɛ ne mais mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min yɛrɛ ye ne ta yɛrɛ o kɛra Jaje Samasegu de ale fɔlɔ de ko Fakoro ni mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na a fɔ ɲɛna n b'a k'i ye wa i mago mana jɔ diɲɛ fɛn fɛn na quoi kabaw don ale y'o fɔ fo bi fo kana se bi ma ne yɛrɛ tɛ téléphone san ni mago mana jɔ fɛn min na n'i y'a fɔ a ɲɛna a b'a kɛ donc Fakoro i ka carrière kɔnɔna la est-ce que i delila ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa tournéw kɛ jamana wɛrɛw wa n delila ka bɔ Mali kɔnɔ siɲɛ kelen n taara Burukina an min kɛra o sababu ye n bɛ ka muso min fɔ a nana Mali la a y'a sɔrɔ n bɛ ka jouer de a ye n kumakan mɛn a ko qu'est-ce que Haidara de kumakan tɛ yan fɛ mɔgɔw ko ayi a bɔra a nana i jɔ a ye n ye kɔfɛ a taara a ko qu'est-ce que k'ale bɛ se ka nin cɛ in sɔrɔ ka kuma a fɛ yan mɔgɔw ko awɔ qu'est-ce que k'a bɛ sɔn ka na ne ka wele k'an lamɛn mɔgɔw ko k'a bɛ sɔn ko non k'a tɛ sɔn parce que ale yɛrɛ bolo n'a ye ne wele ne bɛna n yɛrɛ bonya tagali ma bon a seginna ka taa Burukina a nana Mali la tuguni a ko k'a bɛ fɛ ka ne ye bon a y'a fɔ min ye o taara ne nɔfɛ ne taara an sigi ka baro kɛ ko bon k'a ka d'a ye ko ka taa Burukina ka taa fɛn dɔ kɛ ko bon fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ fɛ ka taa mariage bɛ yen a dɔgɔkɛ ka mariage a bɛ fɛ ka t'o la n bɛ taa o la condition jumɛn na kelen donc n'o fana bɔra yen a bɛ se ka kɛ mouvement dɔ bɛ yen nɔ u b'o sigi sen kan k'o kɛ d'accord n ko problème t'a la ko n bɛ taa condition jumɛn na ne k'a ma n ko problème t'a la condition ko tɛ komi kanu bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bɔ e ye ne kanu ka ban a banna i mana diɲɛ fɛn min kɛ ne a banna n'i ma fɛn kɛ ne fana salamu lafiya n b'a bila i ka programme na ko ne bɛ taa Burukina quoi donc o kɛra n siɲɛ fɔlɔ ye ka taa Burukina n taara n ko n bɛ taa une semaine kɛ ka segin a kɛra un mois ye Burukina bɛ ko n tɛ segin ko n ka kɛ Burukina ko n ka nationalité yɛlɛma ko ka kɛ Burukina bɛ yen sani n ka na a ma nɔgɔya dɛ ko fo n ka to Burukina n ye mɔgɔ caman fana dɔn Burukina ye tuguni à travers ça donc u ye mouvement wɛrɛw sigi sen kan bon kɔfɛ u ye ko dɔw kun sigi sen kan n ma se ka taga o la n welel'o la mais tiɲɛ yɛrɛ la n ma se ka sira sɔrɔ ka taga o la bon kɔfɛ n ma se ka n ma taa yɔrɔ la kɔni an b'an ka fɛn bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ pour le moment. Vous fasa diya dɛ u fasa diya a bɛ sɔn ka to u t'a la koyi. Maintenant ça bɛna question poser kun ne ko Fakoro e yɛrɛ bɛ ka Mali comédien ye cogo di de bon komi wagati bɛɛ n'a a tabiya don parce que fɔlɔ comédie ni sisan ta n bɛ se ka fɔ kelen tɛ parce que hali n'i y'i sigi k'u lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko kelenw tɛ différence ba de bɛ yen mais ne y'a kɛ wagati ko ye fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛma fɔlɔ ni sisan yɛrɛ tɛ kelen donc ni mɔgɔw yɛlɛmana diyagoya i bɛ yɛlɛma olu fɛ ni moment yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma olu fɛ ou soit i bɛ to i ka kɔrɔlennin kan ye donc ne yɛrɛ kɔni y'a ko in faamu dɔrɔn ka ko ye parce que dɔw b'a fɔ ko catiri kɔrɔ ninnu a ka di a bɛ tan fɔlɔ minnu bɛ kɛ comédie kɔnɔna na u ka di ko mais sisan o tɛ ka kɛ moment bɛɛ n'a wagati bɛɛ n'a wagati ko de don quoi ni wagati min sera o ko de bɛ kɛ n'i ko k'i t'o ko kɛ i bɛ to kɔfɛ sinon hali fɔlɔ catiri ninnu caman filɛ nin ye ne yɛrɛ bɛ sigi k'u lajɛ o ka di ne ye trop n'i yɛrɛ sigira k'u lajɛ i bɛ idée baden de sɔrɔ a kɔnɔ an yɛrɛ b'u lajɛ mais wagati n'a ko don fɔlɔ ko ninnu dɔw bɛ yen n'i y'a ta ka kɛ sisan i tɛ lamɛn bon an bɛ wagati min kɔnɔ o ko n'i m'o kɛ mɔgɔ t'i lamɛn mɔgɔ t'i lajɛ o dun ka kɛ nafa de kama ɔ i bɛ nafa sɔrɔ min na i b'o de kɛ o voilà bon sisan ta o cogoya de an bɛ wagati min na comédien bɛ ka tagama n'o sira de
donc ne yɛrɛ comédie in faamu ka kow de an bɛ wagati min na an bɛ kuma o ko de kan. Ok Fakuru ne ko Fakuru yɛrɛ ka projet ye jumɛn de comédie in kɔnɔna la projet jumɛn de bɛ Fakuru bolo et puis ka fanu bɛ se ka sigi ni min ye. Kelen banna projet bon pour le moment dɔ bɛ n bolo dɔ bɛ sen kan dɔ bɛ sira la ka na. Dɔ bɛ sen kan dɔ bɛ sira la ka na. dɔ bɛ ka na d'accord. Ala bɛ sen kan o ye salle dɔ bɛ Kalaban an bɛ to ka jouer mɔgɔ yɛrɛ de y'o ɲini n fɛ o salitigi yɛrɛ ye n ye don min na a ko karisa to kana jouer n ka salle kɔnɔ. Kalabankura 30 mètres feu yɛrɛ niveau la u b'a fɔ yɔrɔ ma ko palais chirurgie yen n bɛ jouer yen nɔ n'an ye samedi kelen kɛ an bɛ kelen bila ni n ka troupe n'olu bɛ to ka jouer yen nɔ n'an ye samedi kelen ta an bɛ kelen bila bon cɛ yɛrɛ ko n ma ko bon karisa a ka di n ye i ka to ka na jouer mɔgɔ yɛrɛ tun y'a demandé ko k'a kɛ chaque samedi n ko non n ko n bɛ sɛgɛn o la o tɛ se ka kɛ mouvement wɛrɛw bɛ yen mais an bɛ jouer samedi fɛ an b'a daminɛ 21h à ban 0h. Pour le moment rentrée gratuite donc an bɛ ka fɛn caman k'a kɔnɔ an bɛ fɛ ka telew yɛrɛ n'an ma dɛsɛ olu bɛɛ nin ka don a la pour que ka to k'a diviser donc o y'an ka calcul ye bon sankura yɛrɛ kɔnɔna la an ko k'an bɛna olu ko caman de jateminɛ bon ale concert dɔ bɛ nalen concert dɔ bɛ nalen inchallah o bɛ o préparation bɛ sen na mais don ma se fɔlɔ ayi a n'a ka jan dɔɔni amina yarabi ani mana jɛnɛba yɛrɛ bɛ sigi ɲɛfɛ awɔ photo tala ni o bɛ to k'an ka photo ta k'an filmer i m'a ye ok d'accord o diyara n ye ne ko Fakuru e yɛrɛ ka métier in kɔnɔna la souvenir jumɛn de b'i bolo i tɛ ɲinɛ fɛn min kɔ fefefefefefef o ye jumɛn ye de fɛnɛ kɛra 2015 de ne ye trophée min ta 2015 a don ne tɛ ɲinɛ parce que a don ne ka kasi ne ka nisɔndiya ka kasi a kɛra o fɔlɔ o kɛra o don ye non ne tɛ nisɔndiya fo ka kasi o ne bɛ nisɔndiya de ka fan bɛɛ kɛ dɔ ye ne bɛ dɔn kɛ f'a bɛ ne minɛ ka ne siri ka ne sigi mais o don ne kasira de parce que action kɛra cogo min na u nana u ye présélection kɛ k'u bɛ tila ka mɔgɔw wele bon ne ma wele ne yɛrɛ bɛ ka comédien tɔw wele n k'aw welela olu ko k'olu ma wele fɔlɔ dɔw ko k'olu welela dɔw ko k'olu ma wele bon ni ma wele o yɛrɛ tɛ n fɛ dɔrɔn o kɔrɔ k'i ma taa de olu ka calcul yɛrɛ ne yɛrɛ ko n ko i b'a sɔrɔ ne ma fɛn nin ko in na koyi bon n terikɛ dɔ de bɛ yen o taara o mun ka taa dɔnkili de la o taara musique niveau de la o ye ne wele ko ne tɛ taa bi yan ne ko n ko ouais n ko ne bɛ taa ko ne ma wele ko ne ma wele ko an ka taa kɛ ko ne b'ale supporter ne ko d'accord n taara n ye moto ta an taara an sera fitiri nana se u nana comédien nan'u to cɛ ko nin bɛɛ tɔgɔ t'ale bolo ko tɔgɔ min b'ale bolo ko 5 personnes de b'ale bolo ne ko ne kɔni t'o la parce que ne ma wele u nana ka enveloppe da fara ka tɔgɔ kalan ne nana 4e position na ne yɛrɛ jɔlen ja tigɛra ko Fakuru i ko jinɛ moriya ne dabali banna ne ko n ko kuma n ko ayiwa n ko alhamdulilayi ne tora yen ten a nana daminɛ 2 minutes de bɛ bɛɛ bolo a nana daminɛ supporter bɛ bɛɛ bolo fo ne kelen parce que a don ne ka fan mɔgɔ caman ye ne ɲininka n teriw ye ɲininka ne ko non n ko ne ma wele n ko a ma se u ka taa ko ne bɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ de soutenir a tun bɛ bɛɛ bolo y'a don fo n kelen ne kelen de bɔra so ka taa ne sera ala y'a kɛ compétition daminɛna compétition nana ban o nana ko bɛna résultat bɔ an bɛɛ sigilen jɔrɔlen don u ye 3e tɔgɔ fɔ ka 2e fɔ premier ko Fakuru o y'a sɔrɔ yen dɔnkilidala minnu bɛ yen fɛn fɛn tun bɛ yen bɛɛ ko non ko Fakuru k'e sigiyɔrɔ k'i bɛ kɛ nin premier k'i ye nin premier ko non k'i y'a da ye mais o bɛɛ la ne ma sɔn résultat bɔra ko Fakuru ne yɛrɛ ye n pan ka wuli o y'a sɔrɔ magasin dɔ bɛ ne yɛrɛ sen na fugulan jɛman dɔ bɛ n kun na n kɛ mɛ ka complénin dɔ don fugulan taara yan fɛ sabarase kelen taara yan fɛ kelen taara yan fɛ ne yɛrɛ ko o bɛɛ tununa ne la ne ye n jɔ fo ne jɔlen fo ne bɛ yɛrɛ yɛrɛ u ye ne wele ne nana jɔ
u ye trophée ta k'a di ne ma ni trophée dira ne ma cɛ ye trophée di ne ma an ye photo ta non ne ɲɛji jiginna ne jɔlen sina ka kasi quoi tellement que a balila n na mɔgɔ tɛ n bolo yan min bɛ n soutenir kelen ni Ala kelen n jɔlen kasira quoi n y'a fɔ o yɔrɔ la n ko Ala ni ce quoi n bɔra trophée bɛ n bolo n terikɛ min yɛrɛ ne n taar'o bila hali o ma kɛ hali 3e n taar'o bila Kalaban n ye direct kɛ n kelen tuguni ka taa so Ala kɛ o don n taara bɛn ni Jije cɛ kɛmɛ comme o ye n dɛmɛ kosɛbɛ ko caman na n taara yir'o la o content kojugu yɛrɛ ye wari bɔ ka di yan n nana dugu jɛra n y'a yira n ba la content na n ko bon maman nin sigi ka so kɔnɔ nin ye fɛn fɔlɔ ye e k'o ta e ka nin sigi ka so kɔnɔ ye a tɔ bɛ kɔfɛ ka na donc a bɛ da yɛrɛ non n tɛ ɲinɛ o ko in kɔ dɛ non i man ka ɲinɛ nin kelen nin kɔ vraiment nin ko in parce que n ye surprise belebele yɛrɛ de e yɛrɛ ma sigi fɛn min ye mais Ala y'a d'i ma c'est pour ça que mɔgɔ ni garisɛgɛ bɛ fɛn min na kana hali yɛrɛ sɛgɛ i b'a sɔrɔ ni Ala y'a i tɔgɔ de sɛbɛnnen b'a kan tu sais an bɛ pressé dɔrɔn de sinon i ka page n'a y'a tourner don min na i kɛ pewu a b'a bɛɛ noter k'a d'i ma i b'a sɔrɔ sa a bɛ k'a yɛlɛma dɔɔni dɔɔni o n tɔ tora fɛn kelen de bɛɛ n'i ka livre de don don o don a bɛ kelen kɛ tan Fakuru maintenant an bɛna se an ka rubrique yɔrɔ ma kɔrɔlen i bɛ ni dɔn de bɛna bi ta i somakɛ bɛ yan nɔ n tɛ se k'an walawala yɛrɛ Fakuru bana dɔ bɛ ne la ne yɛrɛ tɛ bana in tɔgɔ dɔn dɛ i bɔra ka bana dɔ fɔ sisan est-ce que o tɛ mɔkɛ ya awɔ est-ce que o tɛ o kɔni o to yen o fura bɛ yen jɛ filaw ye zaw ye popon pogolo zɛrɛnjɛ jatigi faga yiri kaburu kɔnɔ yiri lili jala 13 fara koko 370 migo 77 n'o ma ɲi a kɛ barikon kɔnɔ i ka don k'i sigi a la i ka tasuma da a kɔrɔ k'i kɔ a la k'i mi a la n'ala sɔnna i ka bana bi ban ne b'a fɛ ne ka sari sa tɛ sa jɛnɛba bi ɲɛ i ma ko k'i ye sa jɔn bɛ n ko n'a bana n'a kɔfɛ tuguni o ma ko ye nkalon ye couleur week-end filɛbaga n'a kanubagaw aw n'u la bon n tɛ n'a figi dɛ tubabu jogo de don baasi tɛ ayiwa Fakuru naam n'a figiya tɛ mɔgɔw bɛ fɛ k'a dɔn ko n'a sɔrɔ ko Fakuru yɛrɛ fu bolo o bɛ se boli ma sa ayi sisan kɔni mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn k'u da sera yiri de ma sa yiri jumɛn yiri in ka ni yiri ne yɛrɛ tɛ nin sugu dɔn question de don baasi tɛ jumɛn fana y'i to a yɛrɛ ma sa ka nin ɲininkali kɛ o ma olu ɲɛ tɛ ne la ne kɔni ɲɛ b'i la d'accord mɔgɔ t'i to i yɛrɛ ma ka ne ɲininka olu la olu ko ninnu kɔni sira jɛlen don n'a ye dɔ sɔrɔ ka di yan kɔni alihamudulilayi fɛn kɔni tɛ n bolo fɛn tɛ yen foyi tɛ yen ne yɛrɛ bɛ dɔ ɲini de la o ni dɔ kɔni sera ka sɔrɔ ka di ne yɛrɛ ma alihamudulilayi komi fɛn tɛ ne bolo ayiwa maa minnu y'i ɲininka i b'a f'u ɲɛna k'u hakili to a la wala to kana dabila ni feere yan na an to ok kɔri finman tɛ dɛ o kelen n tɛ muso finman fɛ n finnen don muso ka fin den kɔni o kɔrɔ k'an bɛ lampadaire sigi o kunna kɔni o kelen n t'o fɛ dɛ sisan Fakuru ko n'a sɔrɔ ko den b'i bolo muso tɛ maa min bolo o bɛ den sɔrɔ cogo di o caman tɛ yen ayiwa baasi tɛ bɔ o fana tɛ yen o fana tɛ yen ayi ok muso tɛ n bolo den tɛ n bolo ayiwa o bi bɛn ayi den fɔlɔ kɔni tɔgɔ bɛ da ne la hali n'a kɛra cɛman ye sisan Fakuru mɔgɔw bɛ fɛ k'a dɔn ko relation jumɛn yɛrɛ de bɛ Fakuru ni Hayidara cɛ mɔgɔw ma se k'o yɔrɔ faamu relation jumɛn bɛ ni Hayidara cɛ ou bien n'a sɔrɔ lien dɔ b'i n'a denw cɛ ani kun jumɛn de la i b'a ladege n'a sɔrɔ i delila k'a ye fana bon i ka nin ɲininkali in diyara n ye mɔgɔ caman bɛ nin ɲininkali kɛ ne ni Hayidara cɛ ne yɛrɛ Hayidara ladegeli daminɛ ka sɔrɔ ne tɛ n base wajulu yɛrɛ kan kosɛbɛ mais don min na ne yɛrɛ n baseli daminɛ a ka wajulu kan a kumakanw yɛrɛ nana diya ne ye bon a bɛ kuma ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ne fana bɛ to k'a imiter n bɛ to k'a fɔ ten don kelen n taara jɛgɛyɔrɔ la n y'a ladege kab'o kɛra mɔgɔ o mɔgɔ tun b'o kɛnɛ kan ni ne n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na u b'a fɔ ko Sirifukɛ ala kama Hayidara ladege ta bon n nana t'o la tellement que mɔgɔw yɛrɛ nana kanu n mana fɛn o fɛn kɛ mɔgɔw b'a fɔ ko fo Hayidara ne mana diɲɛ fɛn o fɛn kɛ u b'a fɔ ko non ko Sirifukɛ ladege donc n bɛ Hayidara ladege o la n nana t'o la
sinon tɛ Haidara dɔn lien tɛ n'a ka mɔgɔ si cɛ min ka surun a la mais i n'a de la ka ɲɔgɔn ye bon n taara fɛ yen mais n'a ma ɲɔgɔn ye ni a denw ni ɲɔgɔn ye Balakisa Haidara parce que ale yɛrɛ de kɛra sababu ye n taara o nalen mawludu tɛmɛnen na terimuso dɔ bɛ yen ko Fatumata Bari fɛnɛ amisari musoba dɔ ye o ye n kanu o de bɛ n wele k'a fa donc n bɛ Haidara ladegeli min kɛ o diyara a ye ni Balakisa bila contact la bon Balakisa nali min kɛra a ye n wele an taara u fɛ yen bon n'ale ni Iba ani tɔ kelen tɔgɔ filɛ ka kɔnɔ Nafisatu b'a min jɔn o ani Iba kɔrɔkɛ Tijani n'olu de ye ɲɔgɔn ye ani surufukɛ yɛrɛ an ba a muso n'o fana ye ɲɔgɔn ye o kɛra a yɛrɛ fɛ yen Bangoni na sisan Fakoro ko comédie kɔnɔna la jɔn yɛrɛ n'i ka idole ye comédie kɔnɔna la ani kun jumɛn na o tigi ka di ko ye ne de ye sa wa bon ne ba cɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ba dɔ kɔni bɛ diya ye mais a kɔni ka di i ka tɛmɛ karisa kɔni na cogo o cogo mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ se k'u lajɛ mais a ka di i ka tɛmɛ a la mais tiɲɛ yɛrɛ la ne k'a fɔ ko bon n bɛ fɛ ka kɛ nin ye ka n sigi k'a fɔ n bɛ fɛ ka kɛ nin ye ne delila k'o miirina siɲɛ kelen n'o ye Gima ye Gima national a bɛ jɔyɔrɔ min na fo n ka se o jɔyɔrɔ la ou bien n ka tɛmɛ quoi n ka se ye tɛ dɛ n bɛ fɛ ka tɛmɛ o jɔyɔrɔ la quoi Gima national jɔra yɔrɔ min na n bɛ fɛ ka tɛmɛ yen kan quoi parce que a ye fɛn caman kɛ bon n b'a suit kosɛbɛ donc ale jɔra yɔrɔ min n bɛ fɛ ka tɛmɛ quoi bon tellement que n bɛ fɛ ka tɛmɛ o ye Fakoro ye na quoi donc n tɛ junior ye n tɛ foyi ye donc n bɛ fɛ ka tɛmɛ de Saratu ne bɛna segin dɔɔnin e bɛ Haidara ladegeli min kɛ Pinal TV filɛbagaw ko k'u mako b'o yɔrɔnin fitinin dɔrɔn de la Haidara junior n tɛ fɛn dɔ bɔ n kan na fɔlɔ d'accord أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يانجلي هلا يا ربي على خاجي هلا an balima cɛ a n'a muso minnu sigilen don k'a lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka foli belebele bɛ bɛɛ lajɛlen ka d'a kan u ye ne Sirifu kɛ kanu ka daminɛ Mali kɔnɔ yan Côte d'Ivoire Burkina Sénégal Faransi kɔnɔna la fo ka na Italie n ka foli belebele bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso bilahi u tugura Sirifu kɛ kɔ dɔw yɛrɛ tɛ dɛ min fɔ k'o de ko don bilahi ne kanu tɛ 26 mars bɛ fa ne Sirifu kɛ kanu tɛ sa bilahi n bɛ fayida min bɛ di ani n bɛ dugawu min kɛ o bɛ minɛ de o de y'a to 26 mars bɛ fa nka n galela la n dɔgɔma min bɛ yen n'o bɛ 26 mars fa ne ko a ma n ko la ayi n tɛ t'o fa fo 26 mars ka ci ka dɔ wɛrɛ fara a kan de o la ne bɛ sɔrɔ k'o fa Pinal TV mɔgɔw n bɛ dugawu belebele k'aw ye jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ yarabi Ala k'a bɔ a kɔnɔ anw ye karamɔgɔ ye anw tɛ taa yɔrɔ la anw tɛ mugu ci a fɔra ko bɛɛ k'i seko kɛ jamana ko ye inna sharul kutubati wa fi wa ta'ada inna sharul kutubati wa duda arabuka don ni n ko mɛ nin kɔrɔ fɔ bilahi dugu bɛ jɛ k'an don a tɛ ban wallahi ɲini tɛ nin ji nɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye bɛɛ kan k'i seko kɛ ne Sirifu kɛ seko ye min ye n'i kɛra au conseil président ye n'i kɛra bɛɛ lajɛlen de ye ne de kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ni k'u bɔ da kelen fɛ nka n tɛ nin dugawu n tɛ nin janya n tɛ nin kumakan in janya komi laɲini tɛ nin ji nɔfɛ an b'an kanubaw de fo minnu sɔnna k'an dɛmɛ an dɛmɛbaa belebele a cɛman n'a musoman an ka foli b'u ye Pinal TV maaw n b'aw fo hɛrɛ yarabi Ala k'a k'an n'aw ye sababu ɲuman Ala k'o d'an n'aw ma haminanko dogolen n'a bangenen Ala subahanahu wa taala de b'a dɔn Ala k'a suru an kan yarabi Ala k'a ɲinanen sɔn Ala k'an don alijinɛ la diyagoya la sa Ala k'an jugu Ala k'u dɛsɛ an na Ala k'an juguw nagasi Ala kan'an juguw s'an na Ala k'an jugu minɛ suguba kɔnɔ suyɛni na sa yarabi Ala k'an jugu ɲinɛ ka sunɔgɔ araye sanfɛ o b'a sɔrɔ tɛrɛ bɛ nalen yarabi n'an jugu ko k'a bɛ lafiya an ka taa ta Gaburɛli Ture la
n'a lafiyara ka tɛmɛ o kan n galila ala la ko kaburu don de y'a bisimila yɔrɔ ye sa tari man faamu de bi walanda n b'o bila yan Saratu continue ni ka question ye sisan Fakuru ɲininkali laban min bɛ ne bolo baasi tɛ kumakan jumɛn de b'i bolo k'a lase an ka jamana in ma jamana in bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ situation min kɔnɔ i bɛ se ka kuma jumɛn de fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la kumakan min bɛ ne bolo ka fɔ jamana in kɔnɔ ne b'a ɲini maliyɛn cɛ a n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ka d'a kan furankisɛ kelen tɛ se ka furanin kɛ n'i y'a mɛn jamana mɔgɔw de b'a kɔnɔ n'i ye du ɲalen ye dutigi de sɔnna wali ni dutigi sɔnna ni dudenw ma sɔn kilimitigiw ka du kɔnɔna la ni dutigi ɲana fo dudenw fana ka ɲa donc ne b'a ɲini jamana kɔnɔ den bɛɛ fɛ an bɛ wagati min na ko sisan nin ye fara ɲɔgɔn kan wagati de ye nin ye jamana kanu wagati de ye nin ye senkola wagati dɔ de ye e bɛ se min na ne bɛ se min na an bɛɛ kan ka seko kɛ jamana in ye an bɛ wagati min na ko sisan n sen tɛ tɔn kɛlɛ la ne ba a ma don ɲɔforo bɛɛ de la dɛ sinon a bɛ dadigi k'i yɛrɛ la donc jamana ko ye fɛn min ye mɔgɔ kelen kelen bɛɛ n'a nafa don bolodenkɔni kelen kelen bɛɛ n'a nafa don cogo min na buna hadamaden kelen kelen bɛɛ n'a nafa don maa si kan'i sigi jamana in kɔnɔ ko ne kelen tɛ ko ne tɛ mago ɲa ko mɔgɔ mago ɲɛ tɛ ne na non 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 i seko ye min ye wuli ka o kɛ ou bien i ka fara tɔw kan i k'u dafa donc maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an bɛ dingɛ min kɔnɔ foyi tɛ yen ko min tɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ quoi Mali kɔnɔ na an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɔlen nin kɔnɔ kun faya kun do quoi mais a tɛ ɲa dɛ f'an ka sɔn mais n'an ma sɔn an tɛ bɔ quoi mais n'an sɔnna k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma i bɛ diɲɛ dɔnnibaa fɛn fɛn ɲini i bɛ diɲɛ belebele fɛn fɛn ɲini a bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ mun b'a to ko n'anw jiginna dingɛ kɔnɔ k'o tɛ bɔ donc foyi t'a ni kɔni an dɛsɛlen ka bɔ c'est k'an yɛrɛ de don donc maliyɛn ne bɛ dugawu kɛ maliyɛn cɛ n'a muso ye gɛlɛya min n'a b'an kan ala k'a wuli ka bɔ an kan an bɛ min laɲini ala k'a nɔgɔya jamana in ye nɛɛma ala k'a di jamana in ma ya rabi Saratu i ye n ka invité sɛgɛn quoi merci a lajɛ i ka ɲa ne kun kan k'a sɛgɛn yɛrɛ de a ye baara la ne kan dɛ merci a ka ɲi i ni ce ni baraji bon ale fɛnɛ bon a ka ko ka bon n bolo dɔɔni parce que a ka baara ye photo ta ni vidéo ninnu wala non a ka ko fɛnɛ ka bon n bolo o cogoyanin na wala n bɛna to k'i sara wa couleur week-end filɛbaga n'a kanubagaw aw ni ce Saratu Tunu nafigiya kɛnɛ kɔnɔ ok an bɔra ani nafigini bɔra ɲɔgɔn kan sisan n'o ye Saratu ye aw yɛrɛ y'a ye a ye question min poser an ka invité kun maintenant Fakuru an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ la Fakuru kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a fɔ Pinal TV lajɛbagaw ye d'accord n bɛ bɛɛ lajɛlen fo téléso in kanubaga cɛman n'a musoman n ka foli belebele b'a bɛɛ lajɛlen ka aw yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an minnu kɛra sababu ye bi nɛnɛ bi yan donc ala ka sababu ɲuman kɛ télé in ye télé in dannen don yɔrɔ min na ala ka télé in tɛmɛ o bɛɛ kan mɔgɔw hakili la k'a bɛ jɔ yɔrɔ min na ala k'a tɛmɛ o fɛnɛ kan émission in a bɛ fɛn min ɲini a kɔnɔna la aw de b'o dɔn o tuma ala k'o nɔgɔya donc n b'o dugawu de kɛ sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ o niveau la yen Fakuru an y'i wele bi nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye a bonyana ma an bɛ dugawu kɛ ala ka wagati wɛrɛ yira n'aw tɛ voilà Pinal TV lajɛbagaw ni kun ye an ka émission ye yan n'o cɛ ne bɛ mɔgɔ min ye ne maquillé ne b'o fɔ n'o ye Ali Boti u bɛ golf la u filɛ nin ye sapeur pompier kɛrɛfɛ juste total kɛrɛfɛ u ka téléphone numéro 70 32 22 mɔgɔ min ye ni ɔrɔbu ɲumanba in diya ko ka émission kɛnɛ o de ye Abu Textile ye n'o y'a denkɛ n'o ye Haruna ye Haruna de ye ni ɔrɔbu in diya ko ka émission kɛnɛ ye a ka téléphone numéro filɛ 72 03 98 35 u filɛ suguba la ni mako bɛ tissu o tissu la i b'a sɔrɔ yen nɔ a coton o a léger o a fɛn bɛɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen nɔ ok ni kun y'an ka émission ye an bɛ dugawu kɛ ala ka wagati wɛrɛ yira n na aw bye bye